na kwa continent là. Baba, au doit aimer Alou Dieng. Alou Dieng, champion d'Afrique à Ligue des Champions avec Al Ali. Aère et attaquant nanina de kasi san tonkele baba vraiment au kobaye. Oui a jansa ka fois eko sinibaye. OK, ensuite Kamori Doumbia. Baba ale fana jansara trophée INFP des meilleurs buts de la saison de Ligue 1 française. Kamori John soro. Donc Kamori ale fana jansara kenenga baba. Kamori yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ da ko aba fɔ Kamori ma cogo di ko tupi de. Oh tupi. Tupi kɔrɔ di surumani ou bien. Bon ouais bon. Tout petit ouais. Tout petit. Tupi. Ouais tupi. Bon Kamori yɛrɛ ka jɔnjɔn Mali tupi. Kamori ka jɔnjɔn dit to Mamadou Diakité welela kana no ye Fédération malienne de football président Koro, comité exécutif de la CAF Makoro, FIFA Mokoro, Amadou Diakité, une légende dans la gouvernance du football malien. Amadou Diakité, on ira quoi mango Amadou Sous, allez de Taraye, Kumakando fo Kamori. OK. Wa arbitre ta dito, we Sidibé kay Diago akana keneka. Hakila jigina ni cérémonie akumi take en direct sur la télévision TM1 à Boutasouma. Ah oui. Extraordinaire. C'est ça. Une grande première. Ah oui. Koba Kundo. Asigila Koba kama kera Koba e wa kofana e Koba e. Nogotala. Aboutasouma. Awa ani El Bilal Touré. El Bilal Touré. Voilà. Ko sabu ke ale kera Europa League tabaga na ka toye Atalanta Bergame d'Italie. OK. Voilà. Je crois qu'à Kobana. A Komaba, fameux staff technique équipe nationale staff technique Maudo Baba olu fana jansara keneka. Iko Odoemi Hedi Taboubi. Hedi Taboubi. Voilà, allez mam staff technique entraîneur juin à Bola, à club, allez des vidéos si fana d'accord. Oui. Allez des vidéos voilà. Adjoint en même temps vidéo farali nyonga. Vidéo analyste. Voilà. Analyse allez de Barake. D'accord. Voilà. Ani Jontuguni Alexandre Kopolani. Baba ale fana jansara. Ale jansara Alexandre Kopolani a fɔra ko a ka jɔyɔrɔ fana ka bon dai quoi. Ale bɛ comme coordinateur. Ah d'accord. Ale bɛ fɛn bɛɛ coordonner. Voilà, c'est-à-dire ni il va faire ka fɛn o fɛn kɛ ou bien ni hakilila fɛn fɛn b'i la i ka domaine kɔnɔ. Ale de y'a sara donc i bɛ tɛmɛ ni ale pour que voilà. Ci ka teliya. Voilà, parce que c'est toute une organisation. Ah oui, c'est ça. Comment? C'est ça, tu parles doucement. Voilà. OK. Donc Alexandre, il est très important. Et puis Adjamou de Kopolani. Alexandre Kopolani. Ouais, Alex. Neni Italie ko ka suru de. Sinon baba Abu ya fo chuga mina joueur sabain oluka jansali atina fo comme unana jansa ka u ka carrière kama mais jansara de ko encourager ka fuye o be srami kan anu e fem nu soro nyina ballon temps sra fe dien kono fédération malienne de football hakli bula Abu encourager o sra fe o ka se ka nyogona chama were soro o ka carrière kono olu ta kunye encouragement de. D'accord. Voilà. Alors penny aga priminel ko fe akoma ko don jumɛn k'i bɛ t'i ka saga minɛ on ko comme a voyager tɔ don n'a seginna an b'a ci. A bɛ voyager tuma jumɛn? A bɛ voyager bi. Munna t'a ɲɛnabɔ bi? Non bi. Maabaw tun b'a kɛnɛ kan. Ani mɔgɔ babaw. Voilà Amadou Jara Yalkoye secrétaire général ministère en charge des sports kɔnɔna la. Oui. Discours dɔ kɛ. Ayi. Cɛ. Ah an ye nin de fɔ ni ministère ni fédération ka di tout est bien. O la sa a tɔ ye min ye sa an b'a fɔ wulu bɛ kasi dɔgɔ bɛ jɔ. Ɔhɔ an ka taa. Mais Alou Boubou Diallo, DNCP ɲɛmaaba don, il est le directeur. Le tout nouveau DG. Ouais, le jeune. Le directeur général, voilà. Le directeur de. OK. Ka se min ye fédération malienne de football a comité exécutif maaw bɛɛ lajɛlen ma Baba Sissouma. Fo ka taa se min ye Cheikh Oumar Karanyara Supermano ye Petrobama o président directeur général do. Amadou Diakité y'a ka kuma fɔ ancien président de la fédération malienne de football. Kafuni FIFA, 10 ans président de la FEMA Foot, 10 ans. Wa atakato ayaka mandat do de to sena ka mandat sabana kabla. Ka dido makataka. Belebele do. Amadou Sous il faut le noyer. Ampate Gaye ma 10 ans que ayi non amake Mali balontan na mɔgɔma 10 ans. Ayi ka koanye mɔgɔma ke akom mɔgɔma mandat flake yɛrɛ ni bavier ka mandat flana inte. Depuis ale bɔra ye mandat kelen mandat u yɛrɛ bɛ écourté. OK. Ka se jɔn ma? Hampate Gaye. Donc directeur exécutif do mais il faut qu'on a là. Il faut hakila jigina ale fana jansara kɛnɛ kan. Kosɛbɛ. Hampate ba. Wa
Empaté Gaï. Empaté Gaï. Voilà. Ah, d'accord. Maintenant, Orange Mali, en TM1, ou le fan représentant de Keneka. Oui. Kassemi Ligue de Bamako, en Ligue de Sikasso Nyamauma. Voilà, en dirigeant sportif, Tchaman Baba. Ligue Nyamaya Tchaman Kumbe. Voilà. Ligue président, il y a Moptita, il y a Sikasso Taï. Voilà. Je crois que Ligue président ou Bekumbe. Ok. Mais il y a moun y a n'anyolu de fond. D'accord. Aïwa. En document, il a mao Baba. Voilà, cérémonie qu'on est Keneka. Baba ko wati do kera. Mi multi kelen ka tase multi flama ta chibla de kera kanye si mi fédération malienne de football a comité exécutif nyama ba Mamutu Touré baviema baba jama de wulila ka tege fo vraiment ka ta chibla ko ke kanye si mi Mamutu Touré baviema abufoni ko standing ovation soutien au président gɛlɛya b'a ka bi ala la jarabi do waati tɔ man ja président an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛw kan ni ala sɔnna n'u b'a dɔn ala tɛ ban standing ovation au président Mamutu Touré Bavier. Ouais, on est de cœur avec toi président. Tiens bon, ala ka ɲi. Maintenant, an ka kumakan dɔw di Jona Abuta Soumana. Rapidement, donc baraw kun cɛlen mi ye Drissa Coulibaly Arawula a sera mi ye Amadou Jara Yalkoyima baba a ka discours a y'o ta a bɛ nansarakan na baba an ka discours duman ba in. An ka extrait lamɛn la. Amadou Jara Yalkoy. La Fédération malienne de football nous fait l'honneur, le bonheur, chaque année, de clôturer en beauté la saison sportive par une belle soirée intitulée La Nuit du Mérite et de la Reconnaissance. Cette soirée, qui est désormais une tradition bien ancrée, pour magnifier et célébrer les acteurs directs et indirects du football malien par des reconnaissances, des distinctions spécifiques et des récompenses. Au nom du Amadou Jara Yalkoy aywa abu ko kɛnɛ wasalen do min bɛ minnu ye baara kɛ minnu bɛ ka baara kɛ k'olu jansa vraiment ko koba do absolument aywa extrait kunu an ka taa récipiendaire ka ɲɛmaaba olu ka représentant kɛnɛ kan voilà u ka cɛbɔ Siré Diallo le vieux Siré baba a bɛ kuma Siré an bɛ se min ntolantanna dɔ ma ale tɔgɔ Alou Dieng Adama Sogodogo Secours ani Alou Dieng ye ɲɔgɔn Alou Dieng. Ouais, vraiment, ça fait plaisir. Et avec mon copain vraiment, il m'invitera et après, j'ai eu un trophée. Donc, ça fait plaisir, c'est encourageant. Et Nala Sonama, ça va nous pousser à Baraket Tuguni Alibi. Amissé a un trophée. Quel est ma fédération de trophée de reconnaissance des dos. Comme quoi. Voilà, trophée de reconnaissance des dos. Alors, encouragement également. Ah oui. Abou Amitami. Aljumat Yatara, Ernest Kachebodo Kenaka. Yata. Voilà. Yata. On est vraiment ni sondiara en sewara parce que ni walignement donné. Bon, comme on le dit, walignement donc quand Allah subhanahu wa ta'ala est. Donc comme la mine connaît Ernest aye bara fait vainqueur Mali ballontan ko la a dogolente mo la. Ballontan ko fait aye walignement chamon ke ka malien demain geleya o konna la. Donc ni ala ya ke bi ko anye trophée de reconnaissance sur vraiment Allah subhanahu wa ta'ala foka. Oui, ala be fo dai ko walignement donc adi ala yake. Ko sebe. Ye. Ouais, o kadai. Ko jugu. Alhamdulillah. Ala bo fait. Ala bo fait. Ni nyuma min keri ka don. Wow. Fédération ay baram ke kwa kadi ala ye. Aw ni ce. Aywa. Papa Sylvain a fana kumba aka 31 ans. Voilà, le vice-président. Ah non, angata abu amse jom. Voilà, amba kunchani Moussa Sylvain Diakité. Il a Papa Nicolas. Ouais. Drissa Coulibaly Arawula a serami papa ma. Papa Diakité. Bonsoir, ni Bougnali, remerciement de Cameroun. Saison Bana, c'est vrai, à Gléara, mais ça s'est bien passé dans l'ensemble. Bon, Haramadin Kourou, peut-être que difficulté de Kerala, mais dans l'ensemble, ça va. On a folie, Foula BC et Koubouma. Après, tous les acteurs, arbitres, département, journalistes, supporters, Bella Djeli, Mouhamed Dabe Madi Balontango, public sportif, Amé Bella Djeli Fou. C'est normal, souvent, avec fois, Mouhamed Mandougou, ni Mamoukera, Iganga, Abatigi, encourager Kadofra Nimana, Mounouta Kefne, Aboulou, inciter Kadimanga. Donc, nous sommes allés, nous avons un partenaire Bella Djeli Fou, et surtout Orange. Orange Malite, Balontan, avec de la Kosebe. Eh oui, ni Orange Malite. Dès que la fédération est reconnaissance donc Orange Coupe du Mali ni championnat ni saison d'Atuguna Dando. Le tapis rouge de Dawi. Oui.
Orange fana a y'a k'a la dɛ. Oui baba a jɔlen don sisan depuis wagati jan an bɛ se k'a fɔ sponsor min don partenaire min don baba ale de kɔni ka nafa fanba bɛ se Mali ballon tan ma ka tɛmɛ partenaire tɔ bɛɛ kan. O ka fɔ donc vraiment encouragé a kan ka fɔ a kan ka c'est à dire